baɲumankɛtɔn b'an fɛ yan nɔ ni o ye OCHA ye o y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ kan ka don maliden miliyɔn 8 ɲɔgɔnna de ma ka taa dumuniko ta fanfɛla la san 2023 kɔnɔna la. Gawo ye ekɔlidenw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu olu ye a yira k'a fɔ ko u bɛ sɔn ka baarabila dɔ kɔni kɛ dɔgɔkun nata in na. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen février kalo tile 15 minatɔla filɛ nin a yirala k'a fɔ ko ɲangilibere kɔni bɛna taa sisa feerebagaw walima a minbagaw kama. Aw ka bi kibaruyaw kɔni na a fɔlɔ o bɛ tali kɛ OCHA ale kɔni ye jateminɛ minnu kɔni kɛ ni ka sɛbɛn dɔ kɔni bɔ k'a yira k'a fɔ ko maliden miliyɔn 8 ɲɔgɔnna ko olu kɔni ne mago bɛ dɛmɛ la ka taa dumuniko ta fanfɛla fɛ. OCHA ale kɔni ye nin kibaruya ninnu kɔni di u ka ɲɔgɔn ye dɔ kɔni de senfɛ ni o kɔni bɛ tali kɛ san 2023 o baaraw olu taabolo la. O kɔni y'a yira k'a fɔ san 2023 in kɔnɔna la ko u ka baaraw olu kɔni bɛna tali kɛ adamadenw ale ni u ni kisili la ale ni ka se ka dɛmɛ don u ma walasa u bɛ se ka u ka adamadenya kɛ a ɲuman na cogoya min na. Ko ni a ta k'a lajɛ ko Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ kosɛbɛ ko ni dadigi bɛ kɛ olu la dumuniko la ko o ye Mali cɛmancɛ bolo ye. Ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti ale ni Bajangara ko ni a ta k'a lajɛ ko jateminɛw kɔni ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔ miliyɔn 8 ɲɔgɔnna ko kɔngɔ bɛ na olu kɔni ne sɛgɛn ɲinan san kɔnɔna la ko nka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ seko n'u damayira la olu kɔni a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ se ka dɛmɛ don ma miliyɔn 5 de ma. U ye a yira k'a fɔ ko o ma miliyɔn 5 minnu kɔni filɛ nin ko olu kɔni ka dɛmɛ kɔni tɛna da dumuniko dɔrɔn ma ko sabula ko ni a ta k'a lajɛ ko olu kɔni bɛna u jɔyɔrɔ kɔni fa kɛnɛya fo ka taa se lakana ma ale ni dɛmɛ caman wɛrɛw tuguni. O hukumu kɔnɔna la walasa olu kɔni ka baara ninnu o bɛ se ka ɲɛ u bolo ni mɔgɔ ninnu kɔni olu ye a yira k'a fɔ ko k'a fɔ u dɛmɛbagaw kɔni ɲɛna ko olu kɔni mago bɛ se wari hakɛya min kɔni ma ko o kɔni ye CFA wari o miliyari 450 ale ni 50 ɲɔgɔnna ye. Walasa u bɛ se ka nin baara ninnu waleya walasa u ka laɲini o kɔni bɛ se ka sabati Mali minisiriso min kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ka baara bɛ don o ka wulikajɔw kɔnɔna la ni o ye ministre de la solidarité o kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni mago mana jɔ fɛn fɛn kɔni na o kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ se ka u jigi da ale kɔni ka dɛmɛ kan ko ni ale kɔni se ye fɛn fɛn ko u kɔni bɛ se ka o kɔni laɲini ale fɛ walasa u ka baaraw o bɛ se ka nɔgɔya u bolo. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Gawo yen kalandenw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu mɔgɔw ni o ye IM ye olu ye a yira k'a fɔ ko olu bɛna baarabila wɛrɛ daminɛ dɔgɔkun wɛrɛ ni olu kɔni ka laɲiniw ma sabati. K'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen na Gawo ekɔlidenw olu kɔni ye baarabilaba dɔ kɔni kɛ ni o kɔni kuntagala taara tile 5 la wa ninnu kɔni ka baarabila o kɔni kun kelen de don. U ka laɲini kɔni kun ye mun ye ko ekɔli karamɔgɔ ko dɛsɛ kɔni bɛ ekɔlidenw kɔni na ko n'i taara ekɔliso caman kɔnɔna la ko i bɛ taa sɔrɔ kilasiw kɔni falen don fo ka dama tɛmɛ ko wa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman na a dɔw yɛrɛ la ekɔli karamɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ tɛ u kunna. Ko wa hali ni ekɔli karamɔgɔ bɛ kilasi minnu kɔni kunna ko kilasi o kɔni bɛ fa hali ekɔli karamɔgɔ ale yɛrɛ kɔni tɛna se ka a janto a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen na. Ko wa o fɛnɛ kɔfɛ ko IFM kalanden minnu kɔni bɛ Gawo kɔnɔna la ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka musakaw olu tɛ ka di u ma ni o ye u ka bourses ye. Ko jiko dɛsɛ o bɛ kalanso ninnu kɔni caman na fo ka taa se sigiyɔrɔko yɛrɛ fɛnɛ ma ni o ye u ka taabolobaw ye ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko dɛsɛ bɛ kilasiw kɔnɔna la. A ye mɔgɔ olu kɔni a yira k'a fɔ ko kalan kɔni tɛna se ka ɲɛ nin kan in kan o kama olu kɔni u ka wulikajɔw kɔni caya nin waati kofalen ninnu na. Nka u yɛrɛ ka jateminɛ la ko Mali ɲɛmaaw olu kɔni tɛ ka olu ka laɲini ninnu kɔni ta ba la ko sabula n'i ye a ta k'a lajɛ ko fɛn kelen kɔni tɛ olu ka ni laɲini ninnu kɔni na ni mun kɔni nafa man bon ko k'a ye hali bi datigɛ don o kuma la ko olu kɔni bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko o ye bannen ko nka u kɔni tulo ma dalen don hali bi ko ni u kɔni ka laɲiniw ma sabati ko dɔgɔkun nata in na u bɛ baarabila wɛrɛ daminɛ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye sisa ale mini fo ka taa se a feereli ma ko ɲangiliberew kɔni bɛna taa o ko la ka daminɛ février kalo ale tile 15 la. Kibaruya min sera ma olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye sariya kisɛ dɔ kɔni ta mun kɔni bɛ ɲangili kɛ ka taa sisa ale mini na fo ka taa se a feereli ma. Mali foroba cakɛyɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ ni o ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminifɛnw olu kɛlɛli ma ni o ye Office Central des Stupéfiants OCS o ɲɛmaa o kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw kɔni bɛna caya k'a daminɛ février kalo tile 15 la ko sabula ko o waati fɔlen kɔni na ko ni maa o maa kɔni minɛla sisa ale mini na fo ka taa se a feereli ma ko tigi ni ɲangili min ka kan ko o bɛ da o tigi kan. Kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye zone dɔ u ka sonyɛli wale dɔ kɔni senfɛ ale nin tora a la. Kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ sibiri don janvier kalo tile 28 Kati sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kambila
zonjekulu do ulu koni ne tara ni kata dugutaga kari do ka sira da onye ni zo nunu koni u dona ni dugutaga kari koni kono ka akono moko u bolo fen na fama ka o bela jelen koni minawla fu ka ta se u ga waruma ko wa ni zo nunu ko wala saka mobli kono moko nunu ka ulu koni jala sira ulu koni ka u bolo fen bela jelen koni di ko nunu koni tora ni ka to ka kise koni ci sanfɛ ko wa alu gele ka u ga shweli wale nunu koni ke ko u kala tuguni ni ka o barakele koni ke o bara nunu senfɛ uzo ɲɔgɔn dɔ kɔni bɛ yen nɔ bali perdu taara se o ma ŋaya kɔnɔ o kɛla ka sɔrɔ u kɔni ye suɲɛliw kɛ u bɛ ka boli ka taga tɔw olu kɔni taara ka nin zo in ka ale kɔni dalen to yen nɔ fo o dugusɛjɛ de bɔ taara kɛ nin zo in kɔni ka yen nɔ ka taa sɔrɔ a dɛsɛlen don nka dɛmɛ bɛ don a ma waati min na ka se ni a ye kɛnɛyaso kɔni na o kɔni kɛra nin zo in ale kɔni tanyali wagati nga mɔgɔw kɔni sɔrɔla ka dɔn nin zo in ale kɔni kun ye mɔgɔ min ye sabula o ye a tɔgɔ ni a jamu bɛɛ lajɛlen dɔ ko nin zo in ale yɛrɛ kɔni kun ye kati denmisɛnnin dɔ ye ko nin kɔni a si kɔni kun bɛ taa san 23 ɲɔgɔnna ninnu na ko bɔtara kɛ a kan yɔrɔ min na ko kɔni kɛla ka sɔrɔ marifa dɔw kɔni b'a kunna ale ni moto dɔ kɔni tilen ni o moto in kɔni ma ye ale ni moto wɛrɛ facture fo ka taa se marifa dɔw fɛnɛ ma ale ni marifa kisɛw nka nin zo in ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma se ka fɛn fɔ sabula a kɔni kun joginen don kosɛbɛ walasa a zonɲɔgɔn ninnu tɛgɛ bɛ da olu kan nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fintigilakaw olu kɔni bɛ u ka wulikajɔw kɔni na walasa cogoya min na ale zonɲɔgɔn ninnu tɛgɛ bɛ se ka da u kan an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ